Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah ni yan sigili an jalsa kliflana la no jalsa si ko tan wulun flana yi mallaya. Wala an wele bla an kramo ba flama an faw an kramo. Kana da likan don dama jalsa kunkan keren keren la kalifaya kunkan surtout we espérance mun soro woni kalifa mun jejela wolu kon la ko la likan don dama an leme bawma keren keren la mun ma chance soro kana jalsa kenen kan ya sa una kurahi soro sana tawla o fana ka se kana kanu nye damu ka se ka noro do ta konna la wala adama de mi ye o langale kadi kada kan nyame ani nya yo fana tikeli wala amba avancer an ma belilin folo o ya fa an karamo ustaz Umar Muaz Kulibali. Assalamu alaikum warahmatullahi ustaz. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakumullah ahsan jazakana nga wele jabi. Alhamdulillah. Ko fe anga karamo wele flana fana yan fay wala am tanye fe na nga programme yi we anyi ngale mi ke ustaz mi fe aka dalli kan do dama kalifa ya kun kan kren kren la o ye experience mun soro ani kalifa ujela chama wala ay wati mun kul konnala ya sa am saka kurahi soro ka soro khilafat system ina wati bela jilina kada kan adama de ni ya don kurahi bi soro ibi kurahi soro ka sake ya ikesira la konnala ni na ngin ngali ustaz. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ami Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka barkada. Ami ni ala tawa barkamay no bismillahir rahmanir rahim. Eya ngin galmi ga khalifa ya no ye chide kan nona blaya. Barka ani ala deme o mi me chide no fe o de binna aleka nona blan no fe o kuma goshira la abina fo goshira chide na niya famu ganye ikanga barka noram zora chide la way bo sura le fe o neka o dakuriya shere mi me ola nere ka nyanama ya kono anga doni kono oye an ma saba anga kabako tama mi ni anya ke kabo afrika kata ende jamana na abike wati mi an jora ka wati mi foy kundamulo anya la deli amba fe kata mahdi ga jamana na ga chugo tamulo o do asro khalifa min bey na fo mo khalifatul masih الثالث حافظ صاحب ناصر أحمد مرحوم أني لتري شالو مكافا حضور أنغوني كمل زباي أما فكتا إمام مهدي كجمانا يرولاي نشنا تقول فوي تاملو وانه بافكتا أنغامي سندان نجسرافه okuma do kanyi kona ansara sarafe kon tangon bita angone letri ki khalfa mo oy khalfa sabana mari khalfa sabana ningara 81 1981 abidjan o chedo yene khalfa ka letri jabina sungolo kon sira anduna sungolo tleta laba anduno laka tutalo ni itikabu ganye itikabu ke no sho angu je ka qur'ane kala shenkele uta be qur'ane shentamo shuta ami ala de deli ama ka sira minda e ala ka sira do ala kra mahdi ngo fama ka to de ka jamana ka chugo tambulo wa ambe ka qur'ane kala sewera tanye ikande me adabaro de kama sungolo bana ala ke khalifatul masih salis ala ka letri jabina na aya sabalatilla akomi doke geleya ni abino soro sirala alaka agbela be karabaye o wati asro kuna cheba mun me karefa kana ta bisa kabini khalfa ga letri nana akana fo yinni kura fi auna o kuma angulla kanga siramne anje saba chena anguye sandane ke nga khalifa ko gole amin mesra la ka tanoli
ala ye santan ala yo yelma ka kɛ san 1 ni kalo 5 khalifa ka duwawu barkala san 1 ni kalo 5 anw donna nka ni ala kodilatɔ ye i b'a fɔ a bɛ ka tiɲɛ waati caman ni y'a dan anw ma an tɛ kaso kɛ an bɛ taa wururu anw y'a dabali n'an ye taama kɛ n'an tɛmɛna ka taa jamana dɔn an baara kɛ ka taa dɔɔnin nka ala ye min kɛ sira ye a y'an don kaso la fɔlɔ an bɔra kaso la an yɛrɛw kun t'a dɔn k'an bɛna min kɛ fiye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ o y'an fɛn kɔnɔ don ye anw bɔra kaso la Chad ka sin ka don sɔrɔsiw bɛ avion kɔnɔ ka taa Libi anw t'a dɔn an bɛna don avion kɔnɔ yɛrɛ an ma si kaso ka nka ala ye kaso kɛ sira ye ka sɔrɔ ka an don avion kɔnɔ o bɔra yen sa o tuma na a fɔ fɔ min bɛ gɛlɛya yɛrɛ ye an ka ko labanna ka taa kɛ sɔrɔsi de ye diyagoya la ka kɛlɛkɛ marifa ta ka fara Palestiniens ka sɔrɔsiw kan ka taa guerre kɛnɛ yɛrɛ ka n'a fɔ o ma front Liban o y'a sɔrɔ an ye a tɔgɔ ye di entraînement kɛ e komi ala fana kun y'a an labɛn an fana nɔnɔ jɛlen kun don saya kan fɔ n'anw sara kɔntan an kɔni bɛ taa fɛn o fɛn an ni saya b'a da fɛ nka n'o bɛ se ka tɛmɛ n'a ye ka taa Mahdi fan fɛ kɔni an bɛ don o de da fɛ ala y'a kɛ an ye kalo saba formation kɛ Palestiniens ka camp kɔnɔ 17 Aylul maaskar 17 Aylul o bɛ qariyat Durayj o kɛrɛfɛ Shami n'o ye Syrie ye formation b'an sɔrɔ la ka taa front na o ye Liban ye kɛlɛkɛnɛ ka ye an ye kalo 2 fana kɛ yen nka wɔlɔli kama ala y'an bɔ dingɛ min kɔnɔ khalifa ka duwawu sababu la a bɛ taa kɛlɛkɛnɛ ka a gurupu an ni minnu kan ka taa fɔlɔ min b'an ko Sidiki o ko entraîneur ma k'anw ni ninnu tɛ taa dɛ k'anw ye ninnu sɔrɔ yan nɔ anw n'olu tɛ taa ɲɔgɔn fɛ entraîneur ko waati sera o a bɛ ka formation banna a taara ninnu fɛ a ma taa ninnu fɛ a fana ka don bɛna se n'a ko a tɛ t'o fɛ o tɛ banna o tuma a ye bɔ olu la olu taara o groupe min ni Sidiki ko k'an tɛ taa olu fɛ parce que an tun sɛbɛn kun di ɲɔgɔn sɔsɔ olu sera front na yɔrɔ min yahudiw y'olu bɛɛ fa maa kelen ma b'u la non ala ye anw zama ka bɔ o su ninnu cɛ ma ni Sidiki ka dakura ye ko an tɛ taa ninnu fɛ an kun di ɲɔgɔn sɔsɔ nka an tɛrɛntɛrɛ y'a fɔ cogo min an fana taa nana an taara front na ka kalo 2 jalen kɛ su tile sabara in bɛ se la tiɲɛ don yahudiyaw ye bombardement kɛ ka da kan avion tɛ Palestiniens bolo a bɛɛ b'o dɔn radar dɔ kɔni bɛ yen o bɛ to ka kunnafoni di k'a fɔ a y'a labɛn nka waati dɔ la yahudiyaw b'o fiyɛ donc u bɛna bala ka bombardement kɛ nka ala barika la anw joli min y'an sɔrɔ formation kɛtɔ an jɔngɛnna formation kɛtɔ n'o kɔni bɔra la k'a fɔ kɛlɛkɛnɛ kan hali anw ma wɔsi ala y'o tanga d'an kan khalifatul masih salisi ka duwawu a ko gɛlɛya fɛn bɛ ala ka a sɔrɔ ka bɔ yen sisan yahudiyaw nana kɔnɔjuguya dɔ daminɛ u ye kɛlɛkɛ bateau bila kɔgɔji kan Beirut ka avion bila sanfɛ kɛlɛkɛ avion ka gwɛlɛ bila gwele kan donc diɲɛ jamanabaw y'a ye k'a fɔ ni bɛna bɔ kojugu o kama o ko israɛliɛnw ma a ye kɛlɛ jɔ sisan stop ka sɔrɔ k'a fɔ Yasser Arafat 24 heures derrière moi i labɛn ka bɔ Beirut kɔntɛ ni caman bɛna bɔ i nɔfɛ o y'a sɔrɔ Palestiniens ka ɲɛmaa n'o Yasser Arafat ala ka hinɛ na bi o de bɛ u bɛ Beirut yen donc diɲɛ jamanaba ninnu Amérique France Allemagne Anglais bɛɛ jamana k'a ka bɔ non o bɔra min kɛ diyagoya la kɛlɛ tasuma min kun bɛ yen o dugana non an ka sɔrɔ k'a fɔ sɔrɔsi ɲɛmaaw ye ayiwa an y'a dɛmɛ ala kama kɔntɛ anw tɛ arabu ye an bɛ Muhamadu min nɔfɛ o Muhamadu aw bɔra o la o de y'a to an y'an dɛmɛ o Muhamadu kama nka i komi kɛlɛ tasuma dugana o tuma tiɲɛ tiɲɛna anw t'a to fɛn di jamana na a y'a jija a ka visa jira an ye anw bɛ taa a daminɛ na u ma sɔn ka da kan u ye jija min ɲana nka i komi anw ni dara taali kan o k'o tɛ baasi u taara Pakistan ambasade la ka taa visa ɲini u ma sɔn ka visa d'u ma olu yɛrɛ m'o la sa ko nin kamalen saba in tiɲɛ na kabini u nana sɛbɛya su tile u jijalen don olu de ye visa ɲini anw dɛsɛra k'o kɛ nin kɛra maloya ye o tuma olu ka maloya in wulili kama u ye dolari 400 di anw kelen kelen bɛɛ ma ka sɔrɔ ka avion billet kelen kelen san k'a di anw ma ayiwa ko n'a bɛ se ka min k'a yɛrɛ sa a y'o kɛ kɔntɛ u ma sɔn ka visa di
an ga santan de ke sira fɛ san kelen ni kalo duuru avion ble ani dollar kɛmɛ naani filɛ anw bolo fɔ Pakistan capital n'o ye Karachi ye olu t'a dun ye koba kɛ olu bolo don k'a sɔrɔ anw bolo alhamdulillah ko bɛɛ banna wari n'o y'a sɔrɔ libi dinar bangu siri lira bangu liba dinar bangu ka da kan i bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u k'a tɔgɔ de i bɛ adresse dɔ de di n'i sara donc u kan ka wari min di u b'o ci ka so ma donc an bɛɛ kun y'an da di an bɛ saya de kan o nka an ma sa donc an ka wariw b'an kun dollar kɛmɛ naani faral'o kan sisan anw yɛrɛ kɔni y'a ye san kelen ni kalo duuru a tɔgɔ de san tan ala y'o yɛlɛma ka kɛ san kelen ni kalo duuru o kuma ko ɲɛ banna o kuma dinar wari min m'anw b'u nin ye libi dinar ni siri lira ani liba dinar an y'a bɛɛ bɔ ka tila tila arabu denmisɛnw na a kɛra kɔni ko fa donna an na ka wari didi ten anw ka ɲinita sɔrɔla o an y'o wari tilata o la ka sin ka don sɔrɔsi mobili kɔnɔ ka taa aéroport la n'ala bɛ ko dilan i b'a fɔ a tiɲɛ dɔ don an ka mobili taara dɔ dɔɔni aviation na donc an bɛ se aéroport la u bi escalier bɔ avion da kɔrɔ Pakistan ka ko PIA polisi min kan ka sɛbɛnw sɛgɛsɛgɛ ale yɛrɛ de ko avion min bɛna escalier bɔ avion da kɔrɔ a ko ma ko passager tɔ bɛ kɔfɛ a ye kɔrɔni kɛ ale yɛrɛ bilala anw ɲɛ sa ka boli ka taa avion da la o tuma anw bolila ka don avion kɔnɔ a tɔgɔ de an bolibaatɔ ja visa ni visa tɛ i ti don avion kɔnɔ nka ala ye anw nalo ka bɛn ma an tɛ visa ko kalama k'a fɔ o ye kojugu fɔ an yɛrɛ m'o jate yɛrɛ min b'a dɔn kojugu don ala y'o hakili bɔ ka bila an ɲɛ ka boli donc a ye polisi min kan ka sɛgɛsɛgɛ a y'o bila anw ka baaradenya de la ka boli an ɲɛ anw fana bolo ka to avion kɔnɔ polikɛ seginna an wulila an taara se Pakistan fajirida fɛ an taara fajiri se u ko k'an ka taa immigration na an taara ko papier an ye papier di passeport ko visa an ko visa u ko mun o tuma aw donna avion da aw donna cogo di an ko dɔrɔn k'o tɛ tiɲɛ ye an ma don avion da fɛ o tɛ se ka kɛ o visa bɛ min ja kojuguba don a tɛ se ka kɛ yɛrɛ nka n'ala b'a k'a kɛ anw minnu y'a kɛ anw t'a dɔn kojugu don polisi b'a dɔn a y'o ɲinɛ o tuma na o kɔni ko a tɛ se ka kɛ anw ko tiɲɛ na an nana koyi an y'a ye kuma bɛɛ ka gɛlɛya anw ko wa anw nana a ka jamana na nafolotɔw ka jamana na anw ni Pakistan ye doni ta ɲɔgɔn fɛ Libi olu bɛ wari ɲini na ye anw tɛmɛna wari ɲini yɔrɔ de kan diinɛ o de y'an n'aw ka jamana kan o tɛ aw ka jamana ye fantan jamana ye o kɛlen tiɲɛna cɛ magayara dɔɔni a ko la o tuma na a ye passeport an ye passeport di a ye visa kɛ a kɛlen ka visa kɛ a ko a bɛ taa dugu jumɛn na anw ko Rabwa jo ti fɔ o ye Ahmadaw bɛ yɔrɔ min cɛ dimina k'a ɲɛ bilen bɛɛ n'a bɛ ɲininkali kɛ are you Qadiani we don't know what is Qadiani are you Mirzai we don't know what is Mirzai are you Ahmadi yes a ɲɛ bilen na coro a tɛ kuma bilen dɔ de b'a kɛrɛfɛ ko he a bɛ juguya min kɛ ɲɔgɔn na a ka jamana na diinɛ ko la e bɛ sɔn k'o jira ninnu na ka bɔ fɔ Afiriki ka n'a ka jamana na ni nin tɛ taabolo kelen na a bɛ juguya min kɛ ɲɔgɔn na i b'o jira ninnu na cogo di ninnu tɛ ka taa a ko an kan ka wari min sara visa la ka sɔrɔ ka bɔ k'a y'o sara anw ka dɔ la jamana na ni ba ko o de olu ka jamana na o wari ba de anw y'o wariw sara ka sɔrɔ ka get out head up a tɛlɛ ka bɔ yan anw bɔra an ye taki ta ka jigin dugu kɔnɔ donc terrain la an kan ka taa terrain ta ka su kelen ni tile kelen kɛ ka sɔrɔ ka taa Rabwa karamɔgɔ ɲɛ kelen dɔ a bɛna fɔ ale sɔmina anw bɛɛ ka ɲininkali kɛ ko Rabwa ale y'o mɛn a sina a ka jalamugu fɔni k'o siri a cɛmancɛ la n'an ko an bɛ taa guichet min na ka taa sanni kɛ a b'anw gɔn yen ka taa fɛn dɔ fɔ o ka k'a la ka sɔrɔ ka bɔ kɔfɛ n'anw taara guichet la sɔngɔ min fɔra anw ye mɔgɔw fɛ guichetigi bi o 3 de fɔ anw min ɲɔgɔn dan filɛ ka tila ka segin an b'o guichet ten k'an bɛ taa dɔ wɛrɛ la cɛ in m'an gɔn ye kamalen dɔ de tɔgɔ de étudiant dɔ ko Bisharat Ahmad ale sina ka an ye nin na ka na ɲininkali kɛ
fa bana nya fa atwa di anglikani arab ka nyam na ayo fa asina ka war foti kango sara wala oh war sara ashina karmo ken mo ka o doyo ka kala ka toro nyon ka boy kata biye sanga dawo an de nyondo fiu nga ale ko blanga bara diana te kan hina dala anga soroka atwa di do tre ko nay nga karati jama min beyi eti biye tay kibi atwa di sigiri ko ni soro tere ko ibi jo foro de foy kata du no jigina nga kamale jija ka sigoro daw mo kamini atwa di karati fo rabwa no nin de men be ala ka deme atwa khalifa ka duwaw kele kenaka mode jouer hakli bala khalifa ka saya minye duwaw kene aka saya nana jirana ngala jirana chugo mi atlaga anye kunana ne ambe ka khalifa digi khalifa tumas salis ne be ka digi ko amongo o zurungo chena tamanya gulara de aku tama gulara aku kulu wallahu ahad rabbil falaq rabbin nasi ayo subkoro kala no kara bi no o do e khalifa fatu do e ja nga ala ya jira nanga katla ka nya dugana amma do an gon ya fonyo nya nganga kulu wala on bra flag bra ango kala jo ya tato yi nga nya futu ko ala ya dar kana mado da kuriya kelena andura nyin ngalla rabwa andara sip etwadi faisalabad do na kanisi angere fa ango am tarabo ko alere bi barake terengar la rabwa ko nga nete ahmade de on nazare ma ablaga ta ahmade wala ango alhamdulillah alfa na to anwar muhammad to magon bongono azira himge ayuka so wotro ndo ini kam laga ta jamiala anzira jamiala fuzaila ayazo kamale do alena terega do kuma ko khalifatul masir rabi on nyom la ngumu sabana de be nunga men nanna ukuma kanin sabana mafatu ukaba khalifatul masir rabi kalfan nanna katoro sabana de be ya sabana teble dawra kelna ukuma uko anga boy kanta der de fela katoro ta khalifa fu khalifa sabana nanna sa khalifa sabana ka do sobula sandan ala yo ke sangalen kalo duru anga ngato kele dala wala ma la mina ala ye o bele jelen no ganye fo ta no rabwa hanna mal soray ngaka dowi kadaka alu yando kasola yoromi nu e papier be mina na ango ko khalifa ka dowi o be papier mina ani qur'an fitini mini babla ga do ngu ko damo ni ko gwela katti tugu domi nan suka shira kudugo ami na letri ngala kaga do yebaye akina fo ni kura fierana bitande letri vano koni o kaba go ko da ka fo do ko ganga ge aywa anzira rabwa nanna de besisa on dara fulige anni so jara ay do ke kanda disila kusube tanga ta jamela ka kalage na jamia kalandam ne alfa nani na sisa ko ne ndoe jamia ka kasadi do cici kana malla ani gafewu kadaka kalo kono ne mitle mo gon durusu o wari kasega franga bursu ka muso misega chili doke mitle duru damade dominike no tlem gan duri wari obidia moge ka chido ke kana malla ne kala kala tera wa university le o lettre ni kasede minun chira kana malla ni mahdi ko fora kamale do ye farfone soro fokat laga tama mina ta ko bitara bo on no fe o kibara fora imam mahdi khalifatul masih rabi o ya soro anye sa sabani ko minge khalifatul masih safi ko wala asro mi me université kuna no mi ana so ala ko nebi sangolo blake umar ma nebi sangolo blake
tawbi sadaba ko bisigi ho khalifa ga yamura nana tumana minan ni ajarla ka fo ni katar mun jikata o e baro daga malla ka bano khalifatul masih sal rabi ko umar muaz aya bla kata barake ame barake law do fa ande degré ti kuno fe aya bla kata barake jaw kam kor upma ne ka sai kana malla amma fo tayi diplôme do soro tayi kalan soro de ta barake ne khalifa do ta barake o ta barake o kadone bina malla mami amariya to kelinde malla onga ta barake o bara mi me ka kene bulu malla donc ne ka donite nga ke huyate nga rabu ka mete nga kuma donte khalifa nanna ko tabara deke o man ni da bara mi nga alabu sababu no kele alabo ke amsaliya amariya sebengo anye santani wolo la nege ame sebe no fe famo mo sebendi nga santani wolo la ngono nere nyira do minye ndara mi ngala e imam mahdi ka dawre mo la se chugumi no ne o la se le bari wajul kelat nga ka tobla ka fo president ni association ko jogule a nyama ni go la ne mangano e oh anga mo to no fana be ulu fana ko la o che do mamuru bulo ne mangana nere bulo mangana e do ma wolo tobla la president de la fo santani wolo la ala mo amiru bora burkina kana o ko morma kange era to bla nungu ayde mu ke tugodi president ato ka ve biro kono mu ke tugodi ne wajul gala ko akui to be o kara santan signasa ndogo bla la ka ala e chew bo fon be ga singana resipisi ko dlani ini fanga yira ide turekedo an Umar Sise ubebe nyana ma labi Umar Sise anga mamure nga doy mu yo be nga lepi baraka président la tumanitli atara fo ko teche ko bisa ga chodi automali no ayi kwadala nga tara soro gole mala ko wala ningu mala du tay ne ngundi do ala aka fenga gole ja o ya dama kuma ngama fa fambo ko khalifa ko tabarake barat se ken sebe minde ne to bla la watimi sandan wolo bla ko be ala soro la kan nani sawi sa kan ni sultan nasiru ka soroga anda ga sawi sandan wolo bla ko be kadaka khalifa ko tabarake no afura mi ga tabarake no to ta resepsela la ala tadi e bina baraka wa mi nya baraka ba ala ka ya mura kono khalifa ga ya mura kono no to bla la abada ala maso fo to bla la ala kasoro nera ko atwadi ne manganai mugo fana ko manganai ngala bulu fana to ngabla la kada khalifa ko de Umar ma tabarake ona nyona nyefeta ani atwadi ahmadiya mali abe chugo minabi ni ya fe jate mine maka wajuli doni ka kwani karabu kameta ni kabona ngamete khalifa ko de tabarake upma o bara sabu ala rabina no de mali ahmadiya bitanya fe chedu anjuru kono prepare ni do ke ngani ira yibado ka la ninde mano e reseption ko ngrata iman fesi mini oye ahmadiya ka krefe association o fana o tokele la ndo bla lola arsibe sur la sangle amula khalifatul masih khamis mi maybe ada ka me khalifa de 2005 et no 2004 alena Burkina no korware missionnaire mal missionnaire ani jomara missionnaire ambe nyong me khalifa fe missionnaire bebe keneka kumat me chogola babite me amiru de fe kana on va fe nga khalifa pa amiru kuna ako Umar Muaz malik karkari ikada yan ngana khalifa manga puma adresin na kamiru to abite mal fe kana akan fo amira ajja kan gata ngai pa amiru kuna kwa keta Umar ngana o me kado ka fola khalifa ka o yamara kan bara mo de bulu aso ne wala malla kamo mallaka ani tiani akramgo bauka
kuke nga jana nyuma bei fokata du kolo melinge o dalu be jawharul mani kono chano ka kitab ba mo chani ka ndado bei foi nga khalifatul masih khamis ayyadahu allah ta'ala min darsil aziz mirza masrur ahmad ayen bo sami debil gad nan zagira kana ala ne shuga ke jawharul mani wore wore likati kata addalu dadale soray tiana buru fram bona be no ye atwadi shegana mawla hamaliyaw olu fana gabe ko yakutu marjan afana dallu be don malik tisiga karkari fo tiana ko karkari ko kadaka olu diga chabe uwe bulu fala sabade afo mo tangeli tan flatiku atwadi no bora tarbiyatiku fana abet yania don anga afrique le so luru ka chabe na for kam malik karkari fo olu diga karkar folo o kama opma khalifa ko temiga opma ala sinaga barakela ni sabana nanna ko tabarake opma baraka ngati ko mi duru duru nenga soroka fa opma na malik karkari don atse karkar mi ngo ala ka soroka na no o kitabu ye anga no dallo se ka cerara jola bi anda fe jamanaw minu nye maliko ahmadiyala kodowar burkina be bodo nga cecere la bi u nye bo ma be u jorle yera do nga tina fo anji jamu ye wala ma mu ni doni ce hal gana nga wati kurni mingara kana aye yelema mingara maliko no kata khalifa ubulaka atwadi joli suya do ke minde jamana wara wala afadinya be dafa jamana nuna wawjudu ngamba fa gaminda kanaka khalifa ya barkade do umar maz note kadaka abbe da kurado de ni do ke bi do ke mi do ke gwela fa mel akatano gwela fa me nan nikanga tola ala boy ningo tabarake nana fa no baraka ngal so mi ala tunako o dele on ningo malik karkari ngana malik islamat siga karkari atwa dorbo siga foga soro uweru ko minu ube minu nga gafega fodda luka bo ra ni qur'an aya ba ku ye qur'an ala yelma nga jawahirul mani ko ta ya ranyo yelma o ta tayde okuma da ku yanda badala khalfaya barka bala wa barka yin abe ni ya nyini abisoro anye sa ndamano nga Pakistan misaka fajirite nene musabe khalifa ko fe fukata khalifa ta Londres yara tara 84 fukata ta atwadi fajirite nene musala ko fe man do saban an to flani olu musoro kadaga anga dollar kemena nanzira nes naga naga susa o ngamina ko ala ko naga susa kadaga jamiani masrum barak kaja do anna kado le lutu ka tabli kadaga daga soto lulu opma nep mi bekunu kadaga nek secrétaire tarbiyatu secrétaire nek ne jamiala donc fajiri fene de berekunu hayala sala ni o gapa mim nga sota kata fajiri sel khalifa ko fe anye sawu sangai o khalifa ko fe seli o ta doni de barka bola noro bola khalifa no bora fana ya do ngumi tlemu kan duduru tlemu duduru kan kono donc zune do mina zige mi seli to sela ko fe ni congé blandi so ata vacances la yoroshu mi toide ka sel khalifa ko fe yani kana fana ate da yorain mita anjoy kara kan da mo seli kan te dai kala deli ni atwadi ekoli rablaledo kwambe abana no mit zune mita tleyede fosfora fana yesu de ka safuseli misro kana abbe ke masru barakla khalifa ko sisa o barkaw anu noro nena na miye malla o yode manan degre manan arbu kamenye madama barka be khalifa la ko ni ne de nunga ko ala imla kan nunga khalifa barka na norota
o kamo misri folo folo bina jora malla ala ya Allah te ko khalifa ga to dari an ma to do khalifa da to da ato dari masru mubarak tawa o barka mo masru mubarak de lawo o ma da ko yakilena ma fo ahmadiya bele jelenye hal bi nere me kan fode ma khalifa barka do folo na nya do amil lafiya kudu onne ko ne ka doni wala ni ngama yini befe fe mala minga boniye wa lube togo wala maka kina wonjala abenga loy abe khalifa baraka ni kon ne kelimata pakistan fu ko jete bene sidiki tara abdurrahman tara olu fabe ko ndo wari nga barka nyini mingera ne fe yenno khalifa la alama o dusu dolu kono wala ma alama o sabu dolu mo o kama ne kelena na malla no o kuma ka do lu flabe ko wari nga yelema ngara malla o maga ko wari o kasro don ba dagolo ne malla ka tamanda fa jamana beka o me ba dula ka fo kuma ninde umar mazu ka doniye aka jijate nga cena la hala minu na ala ya bla koluke khalifa yere barka nyinini ana noro nyinini ano de nana kana barange o mami saka ahmad yow fe mamulo anda do ni anda do khalifa ya albi barka mi noro ma nera na twadi halbi nera ta da do nga do ko nyini aru e shiri ko da tofla nga korone nyu sura ahmad yala onga ma fo dusu mu kono dusu mene kono tu kono ne ngala ne bla ka bara minge hanu fla farala nyongo te wo fla be ko wari ngayla ma jmenga ko wari kamalbo onga mune durani nyonje misaka khalifa ya barka ne ma fajiri seli ma shufu ta khalifa atwadi ay sanan nga fakta abbe kara khalifa ko fajiri be sel khalifa ko fe wani koje blala kala ne be bita koje kala yorola ngondi ta yoroshi mitwa ma beseli khalifa ko fe o no boray fana atwadi katuga ta bestim makbara ka dowkey o khalifa era ka fata opmana ta barake opma ta barake la barake sababu alamna noy fonne mani daga kadaga abina ko mamurun ni yamara do nay do fueti ngale o anyebe o nyefe ta de la malikono ni amin me baraka malla na ambe ni vamuta ante siga mbere wami taka jamana betu kadaka anga barawte anga jijaye ngalaka wala alaka turu ngoro do do ko mo khalifa mbe abbe kam maliko kabo fodda fa jamana ba fo mom malla opma ala kodo anote ye nyingal mi nge khalifa dakuryana nere kon nganyana me kono nyemini mi zoro ka fo o yende. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sasa jazakumullah ahsanul jaza. Sasa ambi fuki barkada ko vraiment mado lamebo ay walanda chama soronina wala pour kanga avancer ay min famuna ni ala kira sallallahu alaihi wasallam da kunya min fuka fo o Allah subhanahu wa ta'ala ni maminna ala manin simpanye kilinye ka be simpanye flaka na inma ni tamala kana Allah subhanahu wa ta'ala makabe buliki kumbe anyodi 100 ans déjà talé ala o kari ko doya ko ke sanfla sankelen kalonduru ay sanfla ya moyira boyre 100 ans ala o ke sankelen kalonduru folka ke san wolo fla ke ala o doya ko ke sanan Allahu akbar mawla tabbe baram bi kala nyabala ambo ne marila ni yansikini sijo kono ya ko barano didu ala sambo dilla ya rabbi salaka chesir mi kala kande manga sekansi ndaw sinanola wala alisa ami kalfaya kuin kwa usaz ami fe nasoro faranka doni be kalfaya kwa kalfaya nema la ya sanga saka chama fu halibi inshallah ami fe ka doni faran inshieka أما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أمي أدمنا خليفة جمعنا فلو وي الله سبحانه وتعالى خليفة دو كونكور قرآن كونو نوي نبي آدم كونهاي إني جاهل في العدل خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ويري ملكة يمفو الله سبحانه وتعالى كوي بنا كالفيك ما منو وبنا تشينك دوغلوكا وبنا نيوان جولي بون
ala ko ma cogodi qala inni a'lam ma la ta'lamun mbe findo aw meleke o temindo o kele sisa warsanga fam ga fo khalifati kono miye kidunye ala nona blaw do dukul ko kan anyeti ala subhanahu wa ta'ala ngala be dolita kawke aywa annona blay dukul ko kan no ye kidunye rawye khalifa be damna hali ulul le folo adama ani ninu ni nyonte ebina dobla dukul ko kan mi mina chenke abina yulu bonwa ala ko ini a'lam ma la ta'lamuna nebe finno awtemino andana haya min tuwala وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين ne ala be findo aw temindo anana min tugola ka adama la doniya finnuna ni fini togoyni suma aradahum ala almalaika faqala anbiyuni bi asma'i haulahi in kuntum sadiqin malike ni aw fana be dodo aya ni la doniya ni finnun togola uli jabi jumandi qalu la ilma lana ila ma 'allamtana innaka antal alimul hakim antigala don tawna Allah subhanahu wa ta'ala ele don masai ele kiri kenyuma fana tigi nimbe munjirana Allah subhanahu wa ta'ala minta ka khalifa yi ata langulumla aballa doniya wodda mate ababla sira wodda mate abaka duwo mine o ko so khalifa nuna afengo fe na ya dama kasi ala nyefe komina ala be odlale koy ambe antonna ambe bol kata khalfa flanan la sa khalfa flanan tle wad mi jugu ko bina amadiya ko yere joshi ka bodu gul ko kan aka ban yere pew khalfa flanan ko sasa be wajibiya no ko bina amadiya ban Pakistan kono anga jemana wero fle ka sun trui kuma mina o fere nana tige o sun turli no ye ka markaju dayela yoro la min Pakistan tekele markaju nana yere soro fo an fana fe mallaya jiya fantan nani bere je minana sisa me bi mina jamana keme fla an ko akan ni hagililai o hagili Allah subhanahu wa ta'ala dunala ka ado mine ka barka do kulela ko ka amulo ka bako ka jiya bele yele mine an ko bla sai da bola yoro doka kalfa nanna mbo Pakistan o kun mun la nyini ko nyabe ni China ne mena kalfa yala ne mena beka madiya ya we akele ashiraka bobo chuko mina we adama ka bako berenga o kun be akele de kuma kan min kana keri no ya ka kutuba nunye ala nana dayele dunya yere bebe kalfa nanna ka kutuba lame ka sabu ga satri tliwi parapol tlin nuna bele jeli kuma asoro ka lame o yere kera sababu ye dunya fantan nani be ye kalfa ka kutuba soro ka nafaw soro ka sababu ke ala kun ba fa ka ke chugo mine uluka jugele kera sababu ye ka usra yere tli en même temps wani be kalfa ya baraka de amba fo dunya maye halambe bitle mina an fla kalfa dunan tlela na ya soro dunya an kana fo bede dunya fankele ka tlan fankele no kun shon me kalfa to ma ka fo dunya fankele ne tege din me kalfa ma ambe bimina ambe hir haramina antemi jamana be kono filmina amun temi hali mali yera an ka fo mali yera ambe bitle mina na ya soro mali yan kuye amadiya famu mali fankele abete a fankele kun shon me amadiya ma ka shon amadiya sitemu ma ka shon kalifatu ya silsilatu ma mali be kono wa minabi o kuntike kadaka ale dabola di adamadiya nyuma hagilla nyuma ala do nyuma mon fiya yere nyuma mi hanala ko ti anala ko yere te kelenye ne o talaka ba feminu mena ni hayri sigi baliyai feminu mena juya grinye feminu mena nimbo langolonye ne ya madiya famu loti do akoro sida ba sura antin kono filin nuna kuma ambe mi fo halbi dunya ma kana o ka boli kana ne khalifatu ye yoro ala nono blawde do ala fana mo be wala ala ti utoti ala be wala doniya kola to hagila temiye abilla man ko do fana mine o mana ala wile kono filmina ka fo tierela
nin kun yan kamar gwame an tigala an deme kalfo ka duwo tibbi wallahi o ka duwo tibbi kada kan ulu tege be Allah subhanahu wa ta'ala bulu kaba ulu ka duwo tibbi ona min yina lafe Allah subhanahu wa ta'ala be oke o kata se amma kilin na ne kono filla ko mina aladar shabe ka sama kalifa ma ame bitle mina ni hamna ko de bawna dodde la kan yin haya dalaya ande min be ya Abdul Qadir de folo sorra o sinaka shagi o kun flanu yere flanan sorra o sinaka shagi ati ko na ma solution nyinna ngoy enyabe ne mina ne yere ni nyona ke ko ne muso folo furu amana kono minta abetien amana kono minta abetien o muso folo yere ni dia nyon chama be o te o dombi ale furu nana tien don nun tale den folo mo soro ale fe ale konya kala musa tle kono de musa tle kono nga nunu na tade musa tle bane ne den folo nana ke ulule est ce que den folo do e ko nyawa nga ndone amadiela onna na fo ko est ce que ti lettre sebeka sama khalifa ma kan situation nya fa ne muso ye garse soro abetien na ye garse soro abetien o lettre tale do kela do kele muso fola yere di na soro ko mama o de kono matien wala de jigila faka tokoda fay wati jange nga onna na kana shagi o ko fenna na flana mi nta no ya Abdul Qadir no bay ala yake o de minun soro o lu do jola do tala je keman do tala o be fla bon hayde be bina o ko fenna no nana jo inshallah taala ni me kalfatu ya barkade ni me kalfatu ya barkade umma na yan tege di khalifa ma aban yero sabati qur'an min fo wala jumakinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wala zubadlannahum min ba'di khawfihim amna utibuli miye dina yera kono ka nani hagli sigi ka da fana sabati ka nga siranyo nyoni ka boy pew o be solo khalifatu kono wallahi abe solo onga e ka mo lege minun kilin jole me am men ne keta olu fele ko ka dina sabati cho fele o sina amade ta kele amade fele amana do yoromi an yere min kolosi jugu be wili chenkelo be wili minun be wili ko be kuma arajola o bebe ake ka deshe anga sam misiri kilena mo ko mei o be yala mo fere kina akana salni misilina misiri salti mine nin kuma sirane ma domi nako ya mo godo be min be salmi minana an salmi ma mina lebe o bolnyona ngo aunte o do an wanta men ba ngala botu fe am nali ngwan mi bo Allah subhanahu wa ta'ala ngaka fo re ba don nin taminana nin tamamine ngoni kamana ngwan ko de ni kaba ko yambulu de nga maminu wila fana ambe bara mbi wajib blina gulama mata ya keta amadiya ya dunya amadiya ya bota ne bora kana kangarda arajo kono dondo ngo salamu alaikum sangaw ngo mbe faka kuma aw belefe bi amadiya tokola ngo kamale mi wilimbe nabe gulama amadu nanni abe amadiya yere bennani abe mogon nan minu ya mo ke flowni abe afa flow nani ama shigi ay kangarda ide nebe min faye atiru wo kangarda yi ani minu medina kilena ay kangarda yi aw minu me kuma bange baw benge enfant benake enfant aya shiga ka kangarda yi abiga min nani man nan tatade abiga min nani man nan tatade ala ka madu handale kon mo famu akan nan nimbola na ma dabla ala be ko do jirala mi ma jira tu nyonto la ala bina munge ne willa o ka dugula abina kan nan ke yorra abina ara yola shane kan nan ninke kamale nan ala mina ani vitage tarado falwotoro ko roshwe Allahu akbar yanga dini ye furakale san manyana bon ko direct fon fe balmaya bay wor faranyanga operation folokala o manye wannan flanange o manye sabanana nake asi ana nake chogodi ne nyena le nyakwane bolon fe abe tourner ka famere le mina sakwan ngo akana jigi ni kono ne fana e fendole asol ne te fo ila ne ko ne kangarde e fendole ta shido e be ka yira halagi imam madi yere togo ko foko nen pia e be ka balaw se yere mai takalama ngo ne ko ne asho mala note
ne ka foyi ka fen no ke o te ne ka la na e nga ni akun so mina yani ni mese ni kangar da kun kun yoye amma shi ka so mi fa Allah subhanahu wa ta'ala ka keta ke ka ba aflana min fana kumbala amadi o kon billa go shafa ke ma billa go shafa fetene kala yoro la jamadiya yoro la ale fana tolola nga bisa bi mo kon dale don yere parce que ale fulu wakati na yere sangwan tet bile antale kibaro yere don bile nimbe jamaatu kono kabako de ne nyedo awu fe abe hardi yere ma wala me min fay khalifatu ya baraka mo wati ka foka ban e bi don ni falati kadaka ale finye ne ya me sa akunlo letewa ne kunlo tala be ke jonye yurukise o ma jamaatu no kunlo clean ne bala na e kuma kan fana lage wa aidullahi foko aidi jamaa ala tege be jamaa tegele sanfɛ jamaa fana tɛ fɔ koyi ni khalifa tɛ yen jamaa bɛ yen wa ni khalifa tɛ yen a disiparilen don nka walasa a ka kɛ jamakulu kelen ye f'a ka sɔrɔ khalifaya le bɛ yen ni khalifaya bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko a jamaa wasa ala kɛra ko sallallahu alaihi wa sallama du'atun man azabahum ghadafuha ko ala wililaw bɛ yen don nataw la ala mɔgɔ bɛ yen minnu bɛ ala maya wele ko dɔ bɛ yen ne y'a laminɛ e ma siba sɔrɔ koyi akalabanga daka ko wala antu adu ala asl sayratin hatta tadruka al maut ko ekate inye gbemwe yiri dolo kun kono fa sey ke soroy o ka fse ka tuwa a groupe non dawla o ko kuma ambe feñu meneke o don ya rasulullah ako taljimu jamaa jamal la jimu wa imamuhum anoko almami no ye khalifay o ma shirayira la naw jama kulu la jimu min ni teti bala min ni kungolo bala o ya made kelimpelo e dunya bebi fewon feme kuma na bi ka fo an ga jama kulu betan e sigi terre e ka flalke o ka jama kulu be ka muni mun kede e bina tigo la yinde e bina so foyte ngoy to ko ine be inte ay ninken ko fe sigi ko lege bara bina ke chogodi e be wami kala ma abla lay joyi nin chama de kala nya ko du lay ala me sigi da kele mina o yi karamo be wele karsale niye ko beddo yoro fo do yoro fo le o mane jawilo parce que ne ya do teti tala ngolo tala e sigi teti aw ne be mo no meto karse niye wa ayi ala ko de alle bi mo sugandi mumin ka dale alai ala kira yara sallallahu alaihi wa sallama takunu nubuwata fikum ma sha Allah an takunu suma yarfa Allah ta'ala summa takunu khilafa ala min haji nubuwa ala be akam malita ko kendi bin manyi wonde min man kele ka karke ka sikoke nalen tayana ala be ole nona bla ni khalifa ye ala le be ole nona bla ni khalifa ye kadaka ala le adabo nga ay an gwa tikete ngoy ambe karma bodo wile kana ele be ke anga nyamai karsa e ka tuwala karsa e ka shabel kelay abe nyabo o ko so hajaman nun timme e be wami kalama min nyamai sigi fi ko fo abe kala anyina ana labanka dugoy ka dai hala kuma ta fatuku o be labanka wilin kurobere sanna ma ko fe ango be ka be salamo be ka kele karsa ya nyamai karsa be daka karsa be kata ambe bo min kalama fona be dugoy abanai o ma ame mi fay jamaatu ni memina jamaatu mi Allah yere ya yirisun tu na yere tegey kallaman ka yirisun ko sifana abe ka yirisun barka ka fa fiye ba fele fana fele o tala de asabtilendo fadu ko jukoro dilimbe bol fara fana be fa sangolo la ma shitisika ale bonka boyne wa ale Allah yere ka yiriturule o amed bo ke halbi jamaatu in famu ya ko ma alaka di islam kele kele memma dinen kadi ma mai ne khalifa yayi mo ka famu ka bol kana tegadi ambe wala nyina Allah subhanahu wa ta'ala fe wati bere jidina no daga foda ambe dodla yere ye o ye o kyamamba ke ma tika kete kada kan amadiye sun turla la le fe ningula ma amadi o be ka o mi nan no dala ne nan do fo e farko lo shibetie nga o benata ambe afo yo wati be annan nin kwanti lama e be ko do yala adume kete fana o ma ambe mi fo khalifatu kunga wala ye ala ye min turu o ye jamaatu islam amadiya tay ala lamanatu ka khalifa bla anona
fola temena planan temena sabanan temena nanan temena ame durnan tilela halbe Allah subhanahu wa ta'ala ka deme kele wala be sira kan kata halbe ame doke halbe nyefata ala ko le sabatani an yere kun yerew ala ka an yerew ke kari bayi ka nga fewndo adafe parce que qur'an ko hala adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum ka jihadi kene fosi kono tay ani yere kun fana ka ye kenawka awa jamaatu be kata ni nune mo ambe min fo salama kilio kilangon be do ke be o ga ni jamaatu in famu ka bol kana do kalifate sumana min ka fsawma o yo dorone nata fewo fe meto adana o hayla we sababaye o te sababaye de o jamaatu fo be jam fam fewo fe siri jamaatu kato awa firin flan flena ala te son hal sini o yenni jugu yo beke kamogo do yoro la akana doni misiri ngono akana salni misiri hal sini juma sala nga misiri be fa tew o deseda pew askuro be bla kana no ye minu ye labanga ta uluku mesrala ama fa ya kana salmi silna no ye do boye mbi sini kura do be na yere kun do yere o mina faranga nga sali ya do minu ngone baya ka akono mo ka kuma te fenya oluyo parce que o tikira ma ya shubi ka nyenyi ka ara yo sita ka famu nyenyi ay famu so fana anana tegadi ante joro ne oluyo sa nga minu tama to benati aka dayin na faraka o be to ko olule clotien ko kana she mi silin kona beta nga na fe on fe na ya yale ale yi jenge doni ala be nan doye an yara da barbe man ta do boro yoro mi ni be kalfate barka de matisha koro o ma kuna je mi ye bulkana tegadi ne fana tishika tegadi ajuguya o bla ne ma ajuguya bla don na tawla be fe no yala ma shigin mi ye de an wane mi ye o yeni to sai ka kuma o kuma wasake ne fana ya lage ka da kure da manu filfil fiafe ne wulu be yoro min kaba an wan an ga to ka ta mina yedron nga ko mi nay ma flabo na fara ko ga do fo e da la ma do ni wali kuni assalamu alaikum warahmatullahi wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh ustaz yani bafu ka barkada chere la titimen kan aya yi ka fo ko la selu kono jaaw yere sigin fla kenem yere kan ka la selu keni sigiu na ya no MTI kalfayas mo kalfayal nema de nanani ko musenda jamaatu de kan ala sona kalfa bola kata Londres o nema ala sona ka MTA damo ko fe na yo dele ni bi on sigin no amga misayid ko sera fe ni re kalfayal nema di ni bayra ka fo afam balare bato halisa mo be ko fe ya rabbi ala kan famu di belaji ya sa jien ka se ka lafiya kada kan jien ka lafiya gulon no nyama ya ina kalfayina no fam na dron jien bi lafa ya rabbi ala ka famu di belaji mun ya famu ala ka courage du ma fana parce que yere di yere anu ka nafulu belaji lena ya sa nyeta min na ngaso soro sa dambo fo ko barkada na dansi ngasigla inshallah ma ina la fala ka to ngasikan chamo ke ya sa ngasaka kibarawo di mo ko maji wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inshallah shukran wa alaikum assalam shukran